Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye sibiri ye mai kalo tile 2 san 2026 aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ne ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilila jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakililajɛyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ne ka olu dɔw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna na k'o dabɔ lakanabaliya carila jamana in fɛnɛ kɔnɔna na ale ni min yɛrɛ kɔni an ka lafasali minisiri ni o ye Général d'armée Sadio Kamara ale kɔni fagara banbaci walimaw fɛ attaque dɔ yɛrɛ kɔnɔna min kɛra sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2026 Kati cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni Mali yɛrɛ kɔni o gɛlɛya kɔnɔna yirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni AES jamana fila tɔw yɛrɛ kɔni ni o ye Burkina Faso ale Niger olu kɔni u ka délégation bɔ ka jamana kɔnɔna na ni ka na Mali jugɔrɔma don f'a ka jamana kɔnɔna na ka tila k'u ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma an ka lafasali minisiri ka saliko yɛrɛ kɔnɔna araba tɛmɛnen avril kalo tile 29 san 2026 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o conseil des ministres ye min yɛrɛ kɔni an ka Mali kɛnɛyako minisiri ni o ye colonel Assane Badiate Touré ale kɔni y'a da an ka minisiriw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni dengue bana k'a ye k'o bɛ ka dɔgɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ni dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔntan k'a lajɛ ne kan dɔgɔkun fɛla i b'a dɔn k'a fɔ ko caman yɛrɛ kɔni bɔra dengue k'a la an ka Mali jamana kɔnɔna na araba tɛmɛnen avril kalo tile 29 san 2026 Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye lycée dugukolo konare école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni olu ye décision ta n'u ka cours di yɛrɛ kɔni jɔ nin yɔrɔ kofɔlen na ka d'a kan ko dɔ yɛrɛ kɔni kɛra école karamɔgɔ dɔ la école so in yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni tɛ bɛn ko tant que ko in yɛrɛ kɔni ma ɲɛnabɔ min yɛrɛ kɔni olu école karamɔgɔw ye k'u tɛ cours daminɛ école so kofɔlen in na ka sanga ni jamana yɛrɛ kɔni ka lakanako lahalaya mɛn wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Sikaso région gouverneur ale décision kura yɛrɛ kɔni ta ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni bɛ région in kɔnɔna na k'a bɛna dɔ fara a kan ni dɔgɔkun kelen bɔyan ko yɛrɛ kɔni ko k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 22 la fo ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔnɔna ko yamaruya tɛ maa si yɛrɛ kɔni bolo i ka ye Sikaso kɛnɛmana yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan couvre-feu de daminɛ mɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na dɔgɔkun kelen kuntagala kɔnɔna na ka sanga ni an ka lafasali minisiri ni o ye Général d'armée Sadio Kamara ka sanga ni ale ka fagali yɛrɛ kɔni banbaci walimaw fɛ sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2026 araba tɛmɛnen avril kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni Kulukoro diinɛ ɲɛmɔgɔ a force vive yɛrɛ kɔni olu farala ɲɔgɔn kan ni ka kuranɛ jigiba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn k'o kɛ hommage ni ka ɲɛsin an ka lafasali minisiri ale ni maa bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ni tora banbaci walima ninnu kan ni attaque yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min weekend tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2026 nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna a kun ka kala Mali localité caman yɛrɛ kɔnɔna o kɔni kɛra sababu ye ni yɔrɔ caman localité maaw yɛrɛ kɔni bolila ka bɔ u sigiyɔrɔ la o ko hokumu de la a kɔni yirala k'a fɔ ko Kajolo cercle kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mise ni localité yɛrɛ kɔnɔna ko nin yɔrɔ sigibaa maa ninnu lakanabaliya siranya yɛrɛ kɔni fɛ u kun bolila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka fintigilakaw k'u cɛsirilen don kɛlɛkɛyɔrɔ la banbaci walimaw kɛlɛli la k'o de b'a kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni Mise ni sigibaa ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi ka na u sigiyɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna wagati tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu Front de Libération des Azawad ka représentant dɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu ka banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔnɔna k'o kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ Russie ka fintigilaka minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna ni o ye Afrika kɔrɔ ye k'olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ o Mali yɛrɛ kɔni ka taga ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o kow yɛrɛ kɔni don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni Russie présidence yɛrɛ kɔni ka porte-parole ni o ye Dimitri Peskov yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka kujabi kɛ ka ɲɛsin Front de Libération des Azawad maaw yɛrɛ kɔni ka nin représentant yɛrɛ kɔni ka nin kuma in na
min yɛrɛ kɔni ye Allemagne chancelier ni o ye Friedrich Merz yɛrɛ kɔni wagati tɛmɛn'o yɛrɛ kɔni bɔra ale kɔni bɔra ni ka critique kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Iran ye k'a bɛ ka États-Unis yɛrɛ kɔni lamaloya Iran ni États-Unis ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kuma in yɛrɛ de kɔni digira Donald Trump la fo don tɛmɛn'o na min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ye n'ale ye États-Unis ɲɛmɛ ale kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko Allemagne chancelier bɛ ka kuma min fɔ ko a tɛ a dɔn ko min yɛrɛ kɔni olu États-Unis u bɛna fɛɛrɛ latigɛ u ka fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ Allemagne jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Allemagne lakana sabati ko min yɛrɛ kɔni olu États-Unis k'u bɛna na dɔ bɔ u ka o fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔnɔna na Allemagne jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ deuil yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ni dusuma kasi ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale ma olu nana binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔna na o binkani wale yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka fintigilaka dɔw yɛrɛ kɔni sara wa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye an ka lafasali minisiri ni o ye général d'armée Sadio Kamara ale kɔni ni tora ni kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni AES yɛrɛ kɔni tɔw ye ni o ye Burkina Faso ale Niger olu ye délégation yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na ni ka na Mali jamana kɔnɔna na k'u ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma ni wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna na. Alliance des États du Sahel ni o ye AES ye ni o kɔni ye Mali Burkina Faso ale Niger yɛrɛ kɔni Burkina Faso ale Niger yɛrɛ kɔni u ka délégation min yɛrɛ kɔni wuli ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na o délégation yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔyalen kun don Général Célestin Sampore yɛrɛ de kɔni fɛ ni ale de Burkina Faso ka lafasali minisiri ni maa nin yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na ni ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ o ni an ka Mali frontière fanga ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 30 san 2026 kuluba pale la sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2026 banbaci walimaw ye attaque kɛ an ka Mali localité caman na attaque yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni général d'armée Sadio Kamara ni ale de an ka Mali lafasali minisiri ale kɔni fatura o la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na jamana fila nin yɛrɛ kɔni u ka délégation bɔ u ka jamana kɔnɔna na ni ka n'u ka condoléance kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma ni wagati gɛlɛn in kɔnɔna na AES ka délégation minnu yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na olu ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna o y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni ni attaque yɛrɛ kɔni kɛ ko attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka laɲini de ye min ye o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ furancɛ fanga min bɛ Mali jamana kɔnɔna na ka na ni basigi furancɛ fanga in kɔnɔna na ko AES jamanaw ye tagasira min ta an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni banbaci walimaw ye u bɛ fɛ ka AES bɔ o tagasira in yɛrɛ de kɔni kan ni ka AES yɛrɛ kɔni labila retard la ko yɛrɛ de kɔni na maa ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ni attaque in kɛ AES ka délégation maa ninnu yɛrɛ kɔni ye Mali furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni tilalen u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni délégation in ɲɛmaa ye ni o ye général Célestin Sampore ni ale de Burkina Faso ka lafasali minisiri ale kɔni bɛ kuma ma kɔfɛlen y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale kɛlɛli yɛrɛ kɔni ye Sahel région kɔnɔna na k'u bɛna dɔ fara o kan ni ka continuer o fɛ ko in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kun de ye walasa ka se ka général Sadio Kamara yɛrɛ kɔni su honorer ka d'a kan ma kɔfɛlen yɛrɛ kɔni ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a y'i cɛsiri banbaci walimaw kɛlɛ la ko yɛrɛ de kɔni na ni a fatura o kɔfɛ min yɛrɛ kɔni olu AES jamana olu fana b'u cɛsiri walasa général Sadio Kamara ale ka cɛsiri baara kana na kɛ fu yɛrɛ kɔnɔ u b'u cɛsiri ni ka banbaci walimaw kɛlɛ bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ni ale de an ka Mali frontière fanga ɲɛmaaya kɔni bɛ AES ka délégation man yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka nali la Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan k'u ka nali yɛrɛ kɔni senfɛ u y'a yira Mali la k'a fɔ k'u ka solidarité bɛ Mali ye wa u y'a yira fana k'a fɔ k'u ka sanga ni Mali ni wagati gɛlɛn nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ka jukɔrɔma dɔ yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana ye nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ foli kɛ ne ka ɲɛsin Burkina Faso ale Niger jamana yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'an y'a faamu k'a fɔ nin wagati in na ko wagati gɛlɛnw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'i b'i teri ni jugu bɛɛ lajɛlen bɔra ɲɔgɔn na ko ni jamana fila nin ka nali an ka Mali jamana kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ k'u kɔni ye Mali teri jamana de ye araba tɛmɛnen avril kalo tile 29 san 2026 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali kɛnɛyako minisiri ni o ye colonel Assane Ba Diallo Touré ale kɔni y'a da an ka Mali minisiri bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni dengue bana an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dɔ bɔra o kɔni k'a la an ka Mali jamana kɔnɔna na colonel Assane Ba Diallo Touré ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko n'i ye dɔgɔkun tɛmɛnen dengue k'a ta ni k'a lajɛ ka dɔgɔkun yɛrɛ kɔni k'a fɛnɛ lajɛ k'i b'a dɔn k'a fɔ ko danfaraba bɛ u ni ɲɔgɔn
cɛla ka d'a kan dengi kam yɛrɛ kɔni yɛrɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na k'o cayara ni nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni ta ye ko kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni dengi kɛlɛli yɛrɛ kɔni ko ɲɛtaga bɛ ka sɔrɔ o la jamana kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni bɛ nisɔndiya kun bɔ o n'a ta min yɛrɛ kɔni a ka furancɛ fanga ɲɛma ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta halisa ale bɛ lasɔmini kɛ a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'halisa an kan ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya wa mesure de sécurité minnu yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na walasa an bɛ se ka n'an ka denbaya yɛrɛ kɔni kisi ni bana kofɔlen sɔrɔli ma k'a b'a laɲini an fɛ an ko mesure de sécurité nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bonya ni yɛrɛ kɔni kɛnɛya ko minisiri ye ale kɔni bɛ sinsin a kan kosɛbɛ k'an kɛn bɛ k'an cɛsiri cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi dengue bana kɛlɛli yɛrɛ kɔni kama k'halisa an ka dɔ fara an ka cɛsiri kan ka d'a kan wagati min na dɔ bɛ ka bɔ bana in yɛrɛ kɔni kala o wagati de fɛnɛ na an kan k'an cɛsiri ko ɲuman walasa ka se ka bana in yɛrɛ kɔni si latunu ni ka bɔ jamana kɔnɔna na. Lɛtiri min carila araba tɛmɛnen avril kalo tile 29 san 2026 ni lɛtiri kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛra ni k'a ɲɛsin lycée dugukolo konare yɛrɛ kɔni proviseur ma Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni lɛtiri kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna min yɛrɛ kɔni lycée dugukolo konare école karamɔgɔ olu bɛ laseli kɛ u ka proviseur yɛrɛ kɔni k'a fɔ k'u bɛna baarajɔ yɛrɛ kɔni boloda ni yɛrɛ kɔni école karamɔgɔ ninnu ka syndicat ye ni o ye SIPESCO maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ dénonceli kɛ u b'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'olu bɛna baarajɔ yɛrɛ kɔni boloda u ka kalanyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko dɔ wɛrɛ tɛ ko ekɔliso yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o violé la ko wa ekɔliden dɔ yɛrɛ kɔni somɔgɔ nana ekɔli karamɔgɔ dɔ minɛ ni k'a bugɔ fo k'a jogin yɛrɛ kɔni ekɔliso la ko yɛrɛ de kɔni na olu tɛ jɛn ni nin ko in ye o de la olu fana ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka baara yɛrɛ kɔni jɔ fɔlɔ ekɔli karamɔgɔ ni y'a perepere latigɛ o ka lɛtiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fo ni nin ko in yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔra wagati min ni sigikafɔ yɛrɛ kɔni kɛra a la k'a ko bɛɛ lajɛlen walawala wagati min k'olu bɛ sɔrɔ ka baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ekɔliso la ko ɲɛtɛ n'o yɛrɛ kɔni tɛmɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ kɔni ekɔlidenw kalan ni baaraw yɛrɛ kɔni jɔ ka d'a kan olu yɛrɛ kɔni baarakɛɲɔgɔn dɔ minɛna ni k'a bugɔ ekɔliden dɔ yɛrɛ kɔni somɔgɔ fɛ k'olu yɛrɛ kɔni dun tɛ jɛn ni o ye u ka baaraw kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni an ka jamana yɛrɛ kɔni ka lakana ko lahalaya ye min yɛrɛ kɔni Sikaso région gouverneur ye ale kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni bɛ région kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a bɛna tile 7 wɛrɛ yɛrɛ kɔni fara couvre-feu in yɛrɛ kɔni kan ni o daminɛna avril kalo tile 29 tɛmɛnen n'a bɛ ban mai kalo tile 5 nata in na san 2026 Sikaso gouverneur ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni kuntagala la k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 22 la ne ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔnɔna ko yamaruya tɛ maa si yɛrɛ kɔni bolo i ka ye Sikaso kɛnɛmana na ko n'a bɔra fintigilakaw ka mɔbili ale ni ambulance ni mission yɛrɛ kɔni bɛ o ambulance ni yɛrɛ kɔni bolo ko n'a bɔra olu yɛrɛ kɔni na ko yamaruya tɛ maa si yɛrɛ kɔni bolo i ka ye Sikaso kɛnɛmana na ni heure kofɔlen ni yɛrɛ kɔni na senamatigiw mototigiw fo ka taa se mɔbilitigiw yɛrɛ kɔni ma ko bɛɛ lajɛlen k'i jija ni heure kofɔlen ni yɛrɛ kɔni ka u sɔrɔ sokɔnɔna na ka sanga ni lakanabaliya yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔni na Sikaso gouverneur yɛrɛ kɔni filɛ ni ka décision min ta o kɛ kun de ye walasa ka se ka Sikaso sigibaa maaw n'u bololafɛ u ka lakana yɛrɛ kɔni sabati ka d'a kan ni Mali yɛrɛ kɔni ka lakana sabatili o bɛ ale yɛrɛ de kɔni ka bolo kan o de la a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa a ka région maaw yɛrɛ kɔni ka se ka wa ɲɛnɛmayaw yɛrɛ kɔni kɛ damu la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi araba tɛmɛnen avril kalo tile 29 san 2026 Kulukoro force vive maaw yɛrɛ kɔni olu ye donba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ don min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye kuranɛ kalan de kɛ araba tɛmɛnen avril kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro force vive maaw yɛrɛ kɔni olu ye kuranɛ jigiba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ u ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o kɛ hommage ye ni ka ɲɛsin an ka lafasali minisiri kɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ni o ye général d'armée Sadio Kamara ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ni tora banbaci wale maaw ka attaque la sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2026 Kati cercle kɔnɔna na ko Kulukoro force vive maaw yɛrɛ kɔni ni kuranɛjigi min yɛrɛ kɔni kɛ ko kuranɛjigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni na maa minnu yɛrɛ kɔni wulila ni k'u sinsin yen nɔ o ka ca ni maa 100 ko wa o maa nin yɛrɛ kɔni na Kulukoro diinɛ ɲɛmɔgɔw b'a la ale ni Kulukoro société civile maaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen wulila ni k'u senfa ka taa se ni kuranɛjigiyɔrɔ in na ni kuranɛjigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na u tilela ne ka kuranɛ yɛrɛ kɔni kalan walasa ko nɛɛma yɛrɛ kɔni ka se général Sadio Kamara ale ni maaw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ni tora ni attaque nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kuranɛjigi yɛrɛ kɔni bɛ ban wagati min na Kulukoro force vive maaw y'u ka condoléance ale n'u ka jugurama dɔ kɛ ne ka ɲɛsin maa somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma minnu ka mɔgɔnin yɛrɛ kɔni tora ni attaque nin yɛrɛ kɔni na min kɛra sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2026 an ka Mali jamana kɔnɔna na
ko miseni commune kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Kajolo cercle kɔnɔna ko ni yɔrɔ sigibaa maa minnu yɛrɛ kɔni kun bolila ni ka bɔ u sigiyɔrɔ la k'u dabɔ lakanabaliya yɛrɛ kɔnɔna kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Mali yɛrɛ kɔni bɛ ka sigi ko kura ni ka na u sigi u sigiyɔrɔ la ko sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2026 kari ɲɔgɔnnaba dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna donso ale ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la Tegere village yɛrɛ kɔni kɔnɔna o wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni miseni commune maaw yɛrɛ kɔni bolila ni ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka da kan u kun bɛ ka sira lakanabaliya yɛrɛ kɔni o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ a kɔni yira la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa minnu kun bolila ka bɔ u sigiyɔrɔ la k'u seginna ka na ko wa Tegere sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer u ka baaraw yɛrɛ kɔni fɛ u ka village kɔnɔna na susulokaliw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni senfɛ min tɛmɛna donso ale ni banbaci wale maaw ɲɔgɔn cɛ la Tegere village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko donso 3 fagara donso 1 joginna ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni k'u taara maa dɔ yɛrɛ kɔni minɛ maa min yɛrɛ kɔni tɛ an ka Mali jamana kɔnɔ de ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ baara la damana dɔ yɛrɛ de kɔnɔna ko cɛ marɔfɛtigi min ye nin maa kofɔlen minɛ ni ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min b'a lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko nin wale nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kun kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye miseni commune sigibaa maaw ye olu maa caman yɛrɛ kɔni kun y'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ni ka boli ka b'u sigiyɔrɔ la ka da kan ko min yɛrɛ kɔni lakanabaliya ye k'o bɛ yen nɔ nka k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi lakana nana ni maa nin yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la ka da kan k'an bɛ finitigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la o de kɛra sababu ye min yɛrɛ kɔni ye miseni commune sigibaa maaw olu bɛ ka commencer ni ka na u sigiyɔrɔ la ko wa Tegere village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer u ka baaraw fɛ sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Irisi jamana kɔnɔna na tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ye banbaci wale jɛkulu Front de Libération de l'Azawad maaw yɛrɛ kɔni ka représentant dɔ ye ale kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ ko ni y'a ye min yɛrɛ kɔni olu banbaci wale jɛkulu ma olu bɛ ka Mali autorités kɛlɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa Irisi ka finitigilaka minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔ ani Afrika kɔrɔ maaw ye k'olu bɛ fɛ ka o maa yɛrɛ de kɔni gɛn ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na Front de Libération de l'Azawad maaw yɛrɛ kɔni ka nin représentant in ka nin kuma yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Irisi ka présidence yɛrɛ kɔni ka porte-parole ni o ye Dimitri Peskov ale bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ma Dimitri Peskov yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye Irisi ye k'alisa a bɛ continuer banbaci wale kɛlɛli yɛrɛ kɔnɔna ko wa Irisi ale bɛ continuer banbaci wale kɛlɛli la Mali jamana kɔnɔna na Irisi ka présidence ka porte-parole ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna ko Irisi bɛ continuer banbaci wale fɛn o fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'o tɛ na ni ko ɲuman yɛrɛ kɔni ko Irisi bɛ continuer o kɛlɛli la ko wa a b'a kɛlɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kɔnɔna na wa Dimitri Peskov yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n'i y'a ye min yɛrɛ kɔni ye olu Irisi ka finitigilakaw ye olu bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka Mali finitigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la k'o ti dɔwɛrɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Mali autorités an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ de kɔni wele bila olu Irisi yɛrɛ kɔni ma k'u kana u dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la wa avril kalo tɛmɛnen in na kɔrɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni Dimitri Peskov ale kun y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni basigi o ka na teliya la Mali jamana kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔnɔna Dimitri Peskov ale ye jaabi kɛ ni ka ɲɛsin ma kofɔlen ma k'a yira a tigi la k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ Mali bɛ wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Irisi ye k'a ti Mali kɔbila ko Irisi a bɛ continuer ni ka Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la ko en tant que Mali autorités yɛrɛ de kɔni olu Irisi wele olu bɛ na u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni tɛna na Mali yɛrɛ kɔni bila ni wagati gɛlɛn in kɔnɔna na hakilina jiginna avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 binkani wale kɛra ne ka ɲɛsin Mali localité caman yɛrɛ kɔni ma o binkani wale yɛrɛ kɔni fɛ banbaci wale jɛkulu fila ni o ye Front de Libération de l'Azawad ale ni Jini maaw ye olu bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ ka opération belebeleba dɔ yɛrɛ de kɔni labɛn ko opération yɛrɛ kɔni labɛn k'u de ye walasa ka se ka na Mali yɛrɛ kɔni gouvernement maaw yɛrɛ de kɔni kɛlɛ nka n don kofɔlen yɛrɛ kɔni na Mali finitigilakaw ni Irisi ka Afrika kɔrɔ maaw ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni olu cɛsiri ne ka fɛɛrɛ latigɛ ka banbaci wale minnu ka binkani wale yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o binkani wale yɛrɛ de kɔni senfɛ min ye an ka lafasali minisiri kɔrɔ ni o ye Général d'armée Sadio Kamara ye ale ni tora a la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni fɔ bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Irisi ye k'ale ye Mali abandonné walima ko Irisi ka force yɛrɛ kɔni bolila ne ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni to an b'a lase aw ma nin wagati na k'a fɔ ko tiɲɛ foyi yɛrɛ kɔni t'a la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa Irisi ka finitigilakaw cɛsirilen bɛ Mali finitigilakaw kɛrɛfɛ banbaci wale maaw kɛlɛli la wa Irisi maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'halisa u bɛna continuer ni ka Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la ko nin ko in yɛrɛ kɔni tɛna to olu bɛn'u kɔ don Mali yɛrɛ kɔnɔna ni wagati gɛlɛn in kɔnɔna na
Talata tɛmɛnen Afirika lo tile 28 san 2026 min yɛrɛ kɔni États-Unis jamana ɲɛmɛ ni o ye Donald Trump ye ale bɛ critique jugumanba kɛ ni ka ɲɛsin Friedrich Merz yɛrɛ kɔni ma ni nin ma kofɔlen ye Allemagne chancelier yɛrɛ de kɔni ye. Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Friedrich Merz ni ale de ye Allemagne chancelier yɛrɛ kɔni ye ko o kɔni bɛ ka kuma min yɛrɛ kɔni fɔ Iran ko kan k'a yɛrɛ kɔni t'o dɔn yɛrɛ. Hakilina jiginna tɛnɛ tɛmɛnen Afirika lo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni Allemagne chancelier ye ale y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ni Iran ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko stratégie foyi yɛrɛ kɔni tɛ États-Unis bolo Iran jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Iran k'ale bɛ ka première puissance mondiale yɛrɛ kɔni lamaloya diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni o de ye États-Unis. O ko yɛrɛ kɔni jaabi la Donald Trump kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni Allemagne chancelier ka kuma yɛrɛ kɔni lamɛn k'a bɛ n'a fɔ Iran ka bombe nucléaire yɛrɛ kɔni sɔrɔli k'o tɛ kojuguba ye Allemagne chancelier in bolo ko nka ko ni maa kofɔlen bɛ ka kuma fɛn min yɛrɛ kɔni kan ko a tɛ o dɔn yɛrɛ kɔni. Don min Friedrich Merz bɛ nin critique yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ma o y'a sɔrɔ a tun bɛ ka taa école-so dɔ yɛrɛ kɔnɔna na Allemagne ouest yan fanfɛla de fɛ k'a to école-so in yɛrɛ de kɔnɔna a ye nin kuma in fɔ. Friedrich Merz yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i bɛ n'a fɔ ko bi k'a bɛ n'a fɔ stratégie foyi yɛrɛ kɔni tɛ États-Unis bolo ani Iran ka kɛlɛko in na ko ni ɲɔgɔnna kɛlɛ dun yɛrɛ kɔni problème ye min ye ko o de ye i donnen kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i k'i jija ka stratégie dɔ bɔ i bɛ se ka bɔ kɛlɛ in kɔnɔna na cogo min ko nka o si yɛrɛ de kɔni ma ye États-Unis bolo. Ko in nin ko in yɛrɛ kɔni ye san 20 kuntagala kɔnɔna na Afghanistan jamana kɔnɔna na ko wa ko in digira bɛɛ la ko wa o ye nin ko kelen yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna ye Irak jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na ale kɔni Friedrich Merz yɛrɛ kɔni bolo nin fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛlɛ filɛ nin États-Unis fɛ États-Unis ye nin bɛɛ yɛrɛ kɔni kɛ k'a sɔrɔ a ma hakilinajigabɔ kɛ ko in yɛrɛ kɔni kan stratégie yɛrɛ foyi yɛrɛ kɔni tɛ États-Unis bolo a bɛ se ka bɔ kɛlɛ in kɔnɔna na cogo min ko wa min yɛrɛ kɔni Iran k'a bɛ ka États-Unis lamaloya diɲɛ mɔgɔ ɲɛna. Friedrich Merz yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale t'a dɔn États-Unis yɛrɛ kɔnɔna na porte de sortie kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni kɛ nin ko in na walasa ka se ka bɔ kɛlɛ in kɔnɔna na ka d'a kan k'ale ɲɛ b'a la cogo min a bɛ n'a fɔ min yɛrɛ kɔni Iran autorité maaw ye olu bɛ ka négociation yɛrɛ kɔni kɛ ni kekuyadenw ni États-Unis ɲɔgɔn cɛla la ko jamana kuturu kelen de lamaloyalen yɛrɛ kɔni filɛ nin ye Iran dirigeant yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Iran ka gardien de la révolution maaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ de kɔni filɛ nin ye ka jamana kuturu kelen lamaloya diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Friedrich Merz ka nin kuma yɛrɛ kɔni digira Donald Trump la kosɛbɛ fo a ye menace yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu États-Unis ka fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ Allemagne jamana kɔnɔna na k'ale nana dɔ bɔ olu la. Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ale bɛ baara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa États-Unis ka fintigilaka minnu bɛ Allemagne jamana kɔnɔna na ka caman bɔ olu la ko wa hali a tɛna na mɛn don na nataw yɛrɛ kɔnɔ na États-Unis nana décision yɛrɛ kɔni ta o ko o ko min na a kɔni yirala k'a fɔ ko san 2024 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko États-Unis ka fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ Allemagne jamana kɔnɔna na k'o ka ca ni fintigilaka 35,000 ye nka Allemagne kunnafonidiso mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a cayara ni ka tɛmɛ nin bɛɛ yɛrɛ kɔni kan ko États-Unis ka fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ Allemagne jamana kɔnɔna na k'o ka surun maa 50 yɛrɛ de kɔni na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ i n'a fɔ États-Unis ale ni Allemagne olu yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kari ɲɔgɔn na hali a tɛna na mɛn ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye Allemagne ale ye kuma min fɔ ni o de ye ko Iran ye États-Unis lamaloya o ma diya Donald Trump fo Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛ ka menace yɛrɛ kɔni kɛ k'a ka fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ Allemagne jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Allemagne jamana lakana sabati k'ale nana dɔ bɔ o fintigilaka ninnu hakɛya yɛrɛ kɔnɔna na. Ni bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carila ni k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.